Ayiwa comme n y'a fɔ n ka kuma laban na un jeune homme avec un objectif ne se perd pas ko denmisɛnnin mun sira b'a kɔrɔ denmisɛnnin tɛ tunu donc ni livre ni de bɛ da o livre kan donc ni livre ye ton voyage vers toi-même donc i ka taa i k'i yɛrɛ dɔn basically i k'i yɛrɛ dɔn i bɛ mun fɛ i ka valeur ye mun ye donc objectif in n y'o o nafa fɔ objectif in pour que i k'a garder pour que i k'a protéger pour que i k'a sɔn ji la pour que i k'a sɔn barika la n donn'o kuma bɛɛ la n ka carnet laban na bon nin carnet la ni i yɛrɛ i bɛ se ka a objectif ta cogo min comme i ye note caman kɛ o livre kɔnɔ ni min y'i dɛmɛ de parce que nin bɛ taa un peu plus loin donc ni min y'i dɛmɛ yɛrɛ de i bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min yawa donc fɔlɔ o ta kun ye k'i sɔnde sisan ta donc on avance sisan ta ye coaching yɛrɛ donc an bɛ don kuma coaching yɛrɛ kɔnɔna la sisan ne yɛrɛ bɛ système mun kɛ n kalanna système mun na fana o système n y'o de ta ka dɔw bɔ a la ka a ma bɛn n'an ka culture ye parce que baara dɔw bɛ an ka culture tɛ sɔn a ma o ni fɛn ninnu donc k'i sɛgɛsɛgɛ pour que i yɛrɛ k'a dɔn i b'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ la pour que i yɛrɛ k'a dɔn fɛn mun ne taabolo bɛ bɛn fɛn mun ne siya bɛ bɛn donc fɛn mun ne ka diinɛ bɛ bɛn o ni fɛn ninnu donc i k'olu bɛɛ calculer tuma dɔ la i tɛ se ka fɛn kɛ i bɛ fɛn fɛn fɛ tuma dɔ la parce que i ka société i ka culture c'est contre a bɛ se ka kɛ i bɛ mun fɛ k'a kɛ c'est contre donc i b'olu bɛɛ de lajɛ donc ni b'i dɛmɛ o de la donc e mɔgɔ min i tulo bɛ na halisa o kɔrɔ tu es sérieux sur ton objectif donc le livre quand tu es sérieux hali n'a kɛra mɔgɔ kelen fila ye e mɔgɔ min tu as fait un bon choix il y a beaucoup de distractions sur Facebook mais tu as choisi d'être là tu as choisi de continuer à m'écouter donc i bi ala k'i nafalan bɔ nin livre ninnu na n bɛ ka minnu kɛ mun kan k'an denw dɛmɛ o ni dɔgɔninw o ni n yɛrɛ denw minnu bɛ mali la o ni fɛn ninnu donc ala kana an ka sɛgɛn kɛ fu ye a la donc ordinateur ye a facilité i ka se ka hakili ninnu fara ɲɔgɔn kan ka denmisɛnninw bila ɲɔgɔn na teliya la nin livre 50 pages mun don teliya tɛ donc ni mana don chapitre fɔlɔ la u b'a yira munna mɔgɔw bɛ tunu munna jeunes bɛ tunu ya donc munna sira t'an bolo donc u bi ni mo o problème minnu communautaire ninnu o tɛ mali dɔrɔn ye o diɲɛ bɛɛ de n b'olu expliquer ye tuma dɔ la a bɛ mɔgɔ dɔw b'u ka carrière jɔ parce que ko se t'u ye o ni fɛn na mɔgɔ i tɛ ka carrière bila k'a fɔ ko se t'i ye se t'i ka mɔgɔw ye i ka famille cogoya non o ni fɛn donc ne yɛrɛ ka kuma n bɛ kuma min fɔ ni i bɛ fɛn na i bɛ ka baara kɛ i tɛ baara mun fɛ o de ye janɛmɛ n bɛna segin a kan tugun i bɛ ka baara kɛ i tɛ baara mun fɛ i ni t'a fɛ o de ye janɛmɛ mun na n b'a fɔ carrière tɛ i bɛ baara mun kɛ ka wari sɔrɔ dɔrɔn carrière i yɛrɛ bɛ fɛ i ka mun kɛ diɲɛlatigɛ la ka wari sɔrɔ a kɔnɔna la donc i bɛ se ka fɛn dɔw kɛ pour n bɛna o de walawala i bɛ se ka fɛn dɔw kɛ minnu bɛ se k'i dɛmɛ k'i ka carrière sɔrɔ i bɛ mun ɲini na diɲɛ kɔnɔ k'o sɔrɔ donc o fɛn ninnu tɛ se ka diya i ye i bɛ mun kɛ donc o ta i bɛ n'o kɛ i ka diɲɛ bɛɛ la diɲɛ lasigi bɛɛ la donc nin de i bɛna fɛn kɛ i bɛna wari sɔrɔ mun na i ka diɲɛ lasigi la mun ka di i ye i bɛna wari sɔrɔ a kɔnɔ ne fɛ o de ye alijinɛ an k'a lajɛ sisan e tɛ fɛn fɛ e bɛ baara dɔ la e ni yɛrɛ tɛ baara fɛ i mana ye f'i kunkolo de bɛ dimi i tɛ encouragé ka taa kɛ o ni fɛn ninnu i ka hɛrɛ tɛ sɔrɔ baara kɔnɔ hali ni bɛ wari sɔrɔ parce que i tɛna kɛ ni nisɔndiya ye parce que i dusu man goya parce que 8 heures de temps mɔgɔ caman bɛ yen o mun kɛ baarakɛyɔrɔ la 8 heures mais dɔw bɛ plus 10 heures tuma dɔw la dɔw bɛ plus de 60 heures dans la semaine o kɛ o baara la i t'o baara fɛ o de ça c'est l'enfer terrestre o de ye janɛmɛ donc o de la n bɛ nin livre kɛ parce que ni i bɛ baara la i bɛ mun fɛ tu as beaucoup d'énergie succès bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ i bɛ fɛn kɛ ka sɔrɔ a ma f'i ye i ka initiative u b'a fɔ o ma initiative tubabukan na donc o bɛ caya donc taaɲɛ b'i sɔrɔ o de kɔnɔna la donc dusumangoya tɛ sɔrɔ o kɔnɔna la donc i mana o chapitre 1 ni mana don chapitre 2 la apprendre à se connaître avant de se choisir donc n'i t'i yɛrɛ dɔn
tuma dɔ la i t'i yɛrɛ dɔn e bɛ fɛ dɔrɔn baara dɔ b'a la n fa y'a kɛ n kɔrɔkɛ y'a kɛ n sigiɲɔgɔn y'a kɛ olu ye wari sɔrɔ a la dɔrɔn n bɛ don a la wa i bɛ se ka wari sɔrɔ a la est ce que a baara ka di min ye n'a man di min ye o de la mɔgɔ caman bɛ stressé o de la u bɛ angoissé nin fɛn ninnu donc n b'a expliquer i ye professionnellement i k'i miiri o yɔrɔ la donc n m'a fɔ i bɛ wari mun na i bɛ baara mun na sa i bɛ k'i dala dumuni sɔrɔ i bɛ bɔ o la dɔrɔn non o tɛ dɛ donc i b'o o baara kɛ yɛlɛyɛlɛlan de donc a bɛ se ka kɛ baara dɔ b'i bolo o éducation f'i ka san dɔ sɔrɔ o éducation na pour que k'o sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ mun bɛ se k'i ka école sara pour que i ka o éducation sɔrɔ donc i bɛ sɔrɔ k'i ka taa fɛn bɛɛ ye yɛlɛyɛlɛlan de donc n'i ma n'o faamuya dɔrɔn donc kana i bɛ baara dɔ daminɛ bi o ta i bɛna kɛ pendant toute l'éternité o de la i ka fɛn kɛ i tɛ mun fɛ bi i ka fɛn sɔrɔ i bɛ mun kɔ sini donc nin livre yɛrɛ kun y'o de donc n'i mana o ye i bɛ n'i ka personnalité faamuya n bɛna question dɔw bɛ yen n b'olu poser ko i bɛ n'i ka personnalité faamuya i bɛna dɔn e ka valeur profond ye mun ye e ka taabolo ye mun ye n ye minnu fɔ an ka introduction la a message tile yɛrɛ de donc i k'i yɛrɛ dɔn i k'i ta sira dɔn ni mɔgɔ y'i yɛrɛ dɔn i bɛ mun fɛ o ni fɛn n'o mana o ye dɔrɔn i tɛ tunu parce que i b'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ diɲɛ labɔ la donc n'i donna an bɛ don chapitre 3 la n'i donna chapitre 3 la sisan découvrir ses talents fɛn jumɛn bɛ yen mun bɛ na e ma naturellement donc talent ye fɛn dɔ ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u hakili ka di kalan na a ma se yɛrɛ ka effort kɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen il faut faire double effort kalan na pour que o ka sɔrɔ donc mémoriseli ma nɔgɔ bɛɛ ma dɔw bɛ yen u ka faamuyali ka teli dɔw bɛ yen ta ka suma o t'a ye ko mɔgɔ mun ta ka suma o ye vaurien ye donc olu ye kuma kɔrɔw de olu tiɲɛ kɔrɔw tɛ donc ça veut dire a tigilamɔgɔ il faut faire double effort pour que mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ minnu taala bɛ minnu na olu font pas d'effort u b'o sɔrɔ donc il faut faire double d'effort ni ma n'i ka taala dɔn sisan c'est ça peut être à l'électeur à connaître dɔn mɔgɔw bɛ na i nɔfɛ mission mɔgɔw bɛ service jumɛn de demander e yɛrɛ fɛ mɔgɔw bɛ service mun demander fɛ i kan k'o dɔn donc olu fɛn ninnu olu fara-faralen ninnu ɲɔgɔn kan tuma dɔ la an t'o dɔn quoi tuma dɔ la i bɛ se mun na tuma dɔ la i yɛrɛ fɛ tu es vaurien tu es bon à rien mais i t'a dɔn talent ala ma adamaden da n bɛna fɔ ala ma adamaden da a ma dɔn di mɔgɔ min ma ka na e ka dɔn ni i sara n'a ye an de perdre la donc o dɔn an b'o de cultiver ka bɔ i la donc n'olu de fara ni bɛɛ bɛ se mun na n'o fara-farala ɲɔgɔn na Mali la o de la dugu bɛ taa ɲɛ donc e ka dɔn i taara sunɔgɔ na e ka dɔn sisan n'i donna 4e na sisan comme 3e i bɛ se mun na filanan i yɛrɛ bɛ fɛ ka mun kɛ o n'i bɛ se mun na n'u taara kɛ kelen ye dɔrɔn o de dan t'i ka sɔrɔ la wari an bɛ wari in bila kɛrɛfɛ quoi wari bɛ na parce que ni i ka dɔn n'i ser'o la kosɛbɛ wari bɛ na sans problème donc mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ o kan donc n'i mana don chapitre 4 la donc ta passion ton talent réalité trouve l'équilibre donc i mana olu fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ o de c'est sans i m'a faamuya i ka section kɔnɔ problème t'o la donc i k'olu de faamuya donc n bɛ don o la dɔɔnin k'o déterminer en 3 pages donc n'i mana chapitre ninnu bɛɛ a bɛɛ ye 3 pages livre yɛrɛ 50 pages moins de 50 pages donc n'i donna 5e na illusion autour des métiers donc mɔgɔ caman bɛ tɛ métier ninnu fɛn dɔn a confusion dɔn donc n bɛ don u la kosɛbɛ avec grâce à mon expérience parce que ne bɛ carrière ninnu bɛɛ dɔn carrière ninnu i taara dugu o dugu la a bɛɛ kelen mais a dɔw de bɛ u développelen don dugu dɔw la ka tɛmɛ dugu dɔw kan donc i bɛ ka mun kɛ sisan a bɛ komi i bɛ ka so de jɔ so in ni so in banna o ye succès so in daminɛ o ye soubassement donc an bɛ ka soubassement de jɔ en tant que jeune soubassement bɛ jɔ cogo di i bɛ birikiw bila ɲɔgɔn sanfɛ dɔɔnin dɔɔnin i bɛ soubassement kɛ qui est solide comme an ka soubassement kɛ an ye livre fɔlɔ mun kɛra un jeune avec un objectif ne se perd pas au soubassement donc an bɛ ka birikiw de bila ɲɔgɔn kan sisan donc nin ye
un voyage pour toi-même. Donc, il veut beaucoup de blabla, non, ça. Ça fait figure que sojo ire. Il fait ta tête, bat ta tête, il croit que ta tête, il est ta. C'est un voyage pour toi-même. Donc, il ka voyager, il ka talenye ire. Donc, il ire n'a mort ta wala été fli. Donc, c'est ça qui déconstruit le mythe. Fin d'obé, moi, crois que ça m'a bien galon quoi. Donc, au but de là, avec mon expérience que je montre la réalité du terrain, bi terrain est réalité fille. Donc, il faut que ça c'est nous qu'on a là on fait. Donc, but de là, chapitre là. Donc, ni tara chapitre 6 là. Donc, au de exploration. Donc, ni de 6 qu'on a là. Donc, au de carrière exploration. Donc, et puis, ni bi fait que mon que 600. Yani ka do kata i ka san tan kalan ko la i kan ko ɲɛɲini an k'a kɛ sisan i bɛ fɛ ka kɛ fɛn i bɛ fɛ ka kɛ maçon de donc e dun ma tile kelen i ma o apprentissage kɛ maçon kɛrɛfɛ donc i bɛ taa maçonnya de ɲini hali n'i bɛ baara kɛ fu la ka a journée bɛɛ dɔn ka stage k'u fɛ yen ou bien observation k'i sigi k'u lajɛ tuma dɔ la n'i mana sigi ka mɔgɔ la i t'a réalité faamuya si c'est possible i bɛ don a kɔnɔna la i ka apprentiya kɛ ka tile baara k'u bolo donc an b'a fɔ o ma stage ou bien essayement donc i bɛ stage kɛ ou bien observation ou bien i bɛ mɔgɔ dɔw b'o kɔnɔna la an k'a kɛ sa sarasiya la i tɛ se ka don essayement na mais i bɛ se ka taa sarasiw bɛ entraînement kɛ yɔrɔ min ka formation bɛ kɛ cogo min i bɛ se k'olu critères ninnu bɛɛ ɲini o bɛ minnu nɔfɛ u bɛ mɔgɔ joli sugu minnu nɔfɛ donc i bɛ se k'i yɛrɛ renseigner avec un professionnel donc mɔgɔ mun bɔ a kɔnɔna la i bɛ mun nɔfɛ mɔgɔ min b'a kɔnɔna la hali ni ma se ka stage kɛ parce que an ka école ninnu bɛ cogo min stage c'est pas facile donc i bɛ se ka baara dɔw bɛ yen stage t'a kɔnɔna la donc o de la i bɛ mɔgɔ min b'o kɔnɔna la i bɛ se k'i ka ɲininkali tɛnku o tigilamɔgɔ la k'o tigilamɔgɔ ɲininka donc olu bɛ kɛ cogo min i b'o f'i ye chapitre 6 la donc i bɛ se ka baara bɛɛ tɛ kelen ye donc b'o olu technique ninnu f'i ye chapitre 6 la donc n'i donna chapitre 7 la sisan choisir un métier aligné avec ses valeurs donc comme n ka kuma daminɛ la an k'a kɛ sisan e ye silamɛden de o ni fɛn ninnu like i bɛ religion mun na dulɔfeere dagalen tɛ i ka religion kɔnɔna la donc bi o expliquer ye i bɛ se ka baara sɔrɔ baara mun ka di ye ka sɔrɔ i m'i ka sigiyɔrɔ tana tiɲɛ donc o ni fɛn ninnu donc o technique ninnu dɔ parce que o y'an ka culture de danbe b'an na i y'a ye wa donc bien vrai que tubabu baara ninnu na o tɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ ale de papier i b'a sɔrɔ ale de fɛn église ɲɛmaa i b'a sɔrɔ baara b'a bolo donc olu bon an ka culture la donc o vision ninnu de la vie i b'olu expliquer i bɛ don olu expliquer kosɛbɛ donc n'i donna chapitre 8 la 10 chapitre 2 donc construire un plan d'action réalistique donc n'i ma n'olu bɛɛ ɲini sisan ka taa chapitre 1 na ka na fo 7 la n'i ma n'olu bɛɛ ɲini sisan on va à l'action maintenant construire un plan d'action réalistique fɛn mun a tɛ bɔ i ka société la a bɛ bonya segin i ma toujours i bɛ se k'i dahirimɛ sɔrɔ o ni i bɛ se ka se kɛ komi an bɛ se ka kɛ ko long term goal or short term an ka kɛ sisan i ka longer term i ka hamina ɲuman hamina mun bi a bɛ se ka kɛ mariage b'u kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ mariage b'u kɔnɔna la o ni fɛn ninnu donc ni bi parce que ni wari tɛ yen ambition dɔ bɛ adamadenya la i tɛ se k'a kɛ donc nin bi baara de d'i ma i bɛ se k'i yɛrɛ ye mun kɔnɔ i bɛ se ka sɔrɔ kɛ mun kɔnɔ ka sɔrɔ i ma maloya ka sɔrɔ a ma kɛ y a pas un saut métier donc faut savoir mais baara bɛɛ t'i ka baara ye donc an ka coutume dɔw bɛ yen yɛrɛ ko hɔrɔnden tɛ jeliya kɛ o ni fɛn ninnu donc olu bɛɛ ni chanteur ka di i tɛ se ka taa so wele mɔgɔw la donc o ye jeliw ka yɔrɔ ye donc olu bɛɛ bɛ don olu de la k'o expliquer ye donc tu prends un travail réalistique donc sisan 9e mois ni mana o ye n donna o de la kosɛbɛ n ka livre laban na un jeune homme avec l'objectif ne se perd pas bon ni mana chapitre 9 ye comme n y'a fɔ cogo min a bɛ comme livre quand un jeune homme avec un objectif ne se perd pas donc doute ni échec ni fatigue ni des excuses
bɛ don olu la dɔɔni k'olu f'i ye en 3 pages donc a bɛ komi o livre fɔlɔ summary donc le message clé de la réussite dɔw hakili la n'i bɛ fɛn dɔ nɔfɛ o kɔrɔ i bɛ girin k'a sɔrɔ yɔrɔnin kelen donc n'i bɛ fɛn mun nɔfɛ benni i bɛ bɛn o kɔnɔna la i bɛ bɛn donc minnu bɛ réussir o la mɔgɔ minnu bɛ courage sɔrɔ ka wuli tugun donc i bɛ se ka benni 2 3 kɛ donc o t'a i benni o t'a ye k'a fɔ ko danga b'i bɔ ni fɛn ninnu donc u bɛ don olu la quoi parce que o denmisɛnnin kumaw de ye quoi n'i kɛra mɔgɔkɔrɔba ye i bɛ se k'a faamuya benni ça fait partie du succès donc n'i bɛ fɛn dɔ nɔfɛ i bɛ échec minnu bɛ sɔrɔ o kɔnɔ o yɛrɛ de ka kalanba ye parce que n'i sera ka wuli o échec ninnu kɔnɔ o wulila n'i mana succès sɔrɔ i bɛ mun nɔfɛ o succès bɛ kɛ ko taa ɲɛ fɛn ye quoi parce que i tɛna bɛn yɔrɔnin kelen parce que i sɛgɛnna k'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ko sɛgɛn kɔ hɛrɛ sɛgɛn nin kɔnɔna la o ye i bɛ kalan mun sɔrɔ sɛgɛn kɔnɔna la i t'o sɔrɔ succès yɛrɛ kɔnɔna la donc sɛgɛn b'i préparer de ala bɛna mun ɲɛ i ye ya donc n'o ɲɛ i ye o ni fɛn donc n'i donna chapitre 10 la o y'a laban ye mais n ye chapitre final kɛ kɔfɛ o chapitre final nin tɛ fosi n ye livre 2 nin combiner donc mun nɔfɛ mais an bɛ don 10 la fɔlɔ 10 a devenir un acteur de sa propre vie donc a bɛ komi c'est vie tu es chauffeur de ta vie on est chauffeur de notre vie n'i bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka vie kɛ n'i bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka sago kɛ ni fɛn ninnu contentement tɛ sɔrɔ o kɔnɔna la ya donc i mana 8 heures par jour ou bien 10 heures par jour ou bien 12 heures par jour i bɛ fɛn mun hali n'i bɛ ka sɔrɔ kɛ o t'i yɛrɛ ka fɛn ti se sans bloquer i ti se angoisser i ti se ka content quoi ya bien vrai que i bɛ wari sɔrɔ la a bɛ se ka kɛ i bɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ la a kɔnɔna la mais n'i bɛ ka fɛn kɛ hali ni sɔrɔ tɛ ka kɛ hali ni sɔrɔ ɲɛnama tɛ ka kɛ donc ton bienfait tu es toujours à l'aise parce que mɔgɔ caman bɛ u ka bana tɛ fɛn wɛrɛ ye mɔgɔ caman bɛ i b'a sɔrɔ u ka bana n'u ka surasiw tɛ fɛn wɛrɛ ye ils sont bloqués dans la vie n'i bɛ ka fɛn kɛ i tɛ fɛn mun fɛ tu seras bloqué ça o de ye bana ye parce que yanni i ka na baarakɛyɔrɔ la yɛrɛ i tɛ fɛ hali k'i sen ta k'a da ɲɔgɔn kan ka bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka na o baarakɛyɔrɔ la a ka gɛlɛn ni i dalen su fɛ i tɛ kɔrɔtɔ yɛrɛ ka wuli k'a fɔ i ka na o la i ni mɔgɔ bɛ bɛn o kɔnɔna la i nisɔn tɛna diya o kɔnɔna la i fɛ problème nin bɛ adamaden tɔw bɛɛ de la donc i bɛ ɲinɛ k'a fɔ e yɛrɛ de nɔ don yawa donc an kɔni ka baara kɛra o ye ka mɔgɔw bilasira ko san 10 falikɛ n'i ma falikan ma i bɛ fali siraw dɔn donc an ka ne kɔni ka vidéo ye donc n bɛ livre in conclure ni finale ye avec des mots de coach livre à chaque chapitre à la fin de chaque chapitre n ɲinɛna ka mun fara kan donc je donne un message sur ce chapitre ni ala sɔnna ma ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na ni livre bɔra j'ai terminé hier soir ni livre bɔra n'a a copie kɛra n bɛ don a page ninnu bɛɛ la bamanankan na ka a walawala minnu ti français sɛbɛnni dɔn o de don aw ni ce a ka tulomajɔ la